nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Jankabu Koro Banyangara mara la ni Bamako o waati kelen bɛ wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira. Bi tarata utukalo tile 6 san 2024 kunnafoniw o lakumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Niger Amérique jamana finitigi minnu tun dagalen don u ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ u ka yɔrɔ la min bɛ wele nanzarakan na ko base aérienne 201 n'a yɔrɔ tun filɛ Agadez fanfɛyɔrɔw la datuguna min kunnafoni lasera Amérique jamana ka finitigi kulu ka cakɛda min sigilen don farafinna ko kunna n'a bɛ wele ko Africom ɲɛmɔgɔyaso fɛ. Mali kabiri kari don jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka baaraɲɔgɔnya teriya siraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ni Ukraine jamana ye. U kɛlen kɔfɛ ka jalaki bi Ukraine jamana ka ko dangarili jugu wale min tara jɛkulu maramafɛntigiw fɛ juillet kalo laban waati ka taa Mali finitigiw ani Rusila kɛnyɛrɛye finitigi Wagner ma ko Ukraine jamana finitigi dɔw yera o dangarili wale la. Ka kɛɲɛ ni Amérique jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ ɲɛbila baaraw ye démocratiw ka cɛbɔ Kamala Harris ye a ka dankan sugandi. Tim Walz ye farajɛ ye min sugandira ka bila a ka dankanya la ko maa don min bɛ bɔ Midwest. Jateminɛliw y'a yira ko kalo 3 dɔrɔn de bɛ nin ma kofɔlen in bolo nka sɛgɛsɛgɛli labanw y'a yira k'a fɔ ko Tim Walz kɔni ye wulikajɔ caman tun sabati min kɛra sababu ye k'a lakodɔn kosɛbɛ Amérique jamana kalatalaw fɛ. Mali jamana finitigiw olu ka kunnafonidi so DIRPA ye a ka ladala barosigi belebele kɛ min bɛ kɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye. Ni kunnafonidi ye tali kɛ basigibaliya kan min daminɛna Mali jamana kɔnɔna la kabiri waati jan ni a dangarili waleyaw bonyana juillet kalo in na. Dangarili laban min ni o kɛra Tezawa 10 jamana kɛɲɛkan fan fɛ da sera o ma. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase an ma. Kalo min tɛmɛlen filɛ n'o bɛnna juillet kalo ma Woromasiri taabaw ka ɲɛma Colonel Suleman Dambele ale y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw gɛlɛyala u bolo dɔɔni ka da samiya n'a taabolo yɛrɛ kan ko o waati kelen de la jatigɛwalikɛlaw ye dajigi kɛ civiliw la ni ka maaw attaquer k'u ka baganw suɲɛ ka maa dɔw jaso ko ni wale ninnu kɛla u fɛ Bandiagara mara la Segu Douanzan ani Mopti marabolo kɔnɔ. O tɛmɛlen kɔ ɲiningali belebele min tun bɛ kunnafonidilaw bolo ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun sigilen bɛ ka o jaabi kɔnɔ mun de kɛla Tezawa 10 Mali Woromasiri taabaw ani jatigɛwalikɛlaw cɛ. Colonel Suleman Dambele ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Ni kalo tɛmɛnen tile 25 an ka finitigilakaw ye attaque fɔlɔ sɔrɔ u bɛna don Tezawa 10 tuma min na u ye kɛlɛw kɛ jatigɛwale mɔgɔw y'a essayé k'an ka finitigilakaw attaquer mais u ka réaction y'a kɛ datigikɛla jatigɛwale mɔgɔw ninnu na u bolila caman drakila u bolila ka taa ka minɛn camanw to mais n'i ye jateminɛ kɛ Tezawa 10 bɛɛ komi u ka survie de t'a dɔn b'a fɔ bamanankan na cogo min na donc an ka finitigilakaw selen ye olu fɛ saya ni balo ko de don datigikɛlaw la siɲɛ fɔlɔ min na u ye wele bila fɛn fɛn ye jatigɛwale mɔgɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna n'an ka jamana kɔ kan u ye wele bila bɛɛ ma u kana far'u kan u bɛ se k'aw ka finitigilakaw kɛlɛ cogo min na o de kɛlɛw kɛla le 26 le 27 et le 28 fo sɔgɔmada joona fɛ. Tezawa 10 yɛrɛ kɛlɛ senfɛ Woromasiri taabaa dɔw tanyana Colonel Suleman Dambele ale ka fɔla k'a sɔrɔla fɛn 3 de fɛ. Fɔlɔ o y'a ye kɛlɛ in bɛ senna tuma min na n'an b'a fɔ météo o ma kɛ an ka laɲini kan parce que ni mɔgɔ min bɛ kɔrɔnfɛla dɔn surtout samiya ni tuma na i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛbaw de bɛ wuli a san tɛ bonya mais fiɲɛ bɛ wuli hali b'i bolo kuru i t'i bolo kuru ye fiɲɛ na donc o de nana kɛ filanan jateminɛ kɛlen a sɔrɔla k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw jatigɛwale mɔgɔ wɛrɛw ani mɔgɔ wɛrɛw n t'a fɛ k'an da don o la olu de nana far'u kan k'aw ka finitigilakaw kɛlɛ cogo min na. Layidu min tala Mali Woromasiri taabaw fɛ n'o ye ka Mali jamana yɛrɛ bɔ juguw bolo ka terrorisme kɛlɛ ka ban pewu malidenw n'u bolofɛnw ka se ka lafiya k'o layidu na tinbɛ fo ka se a danna Mali soldasiw fɛ. U taala mɔgɔw bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka na an b'an ka jamana de kɔnɔ an ma taa baga mɔgɔ ma u ka jamana kan jatigɛwale de b'an bara jatigɛwale minnu dɛmɛlen don force wɛrɛw fɛ ka na an ka jamana kɛlɛ ka gɛlɛya don an ka jamana na
k'an ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na aya an ye mun fɔ Mali territoire bɛɛ jamana bɛɛ an b'a sécuriser an b'a stabiliser inchallah. A lajɛra kuncɛ waati la Oromasiri Tabaw ka kunnafoni di soba ɲɛma a ko a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka jɛ k'u tɛgɛ di armée Mali ma kunnafoni langolow ani ja langolow k'o filili ka dabila bɔlɔlɔsiraw fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Niger Amérique jamana finitigiw olu ka dagayɔrɔ min ni a bɛ wele nanzarakan na ko base aérienne 201 kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔli min n'a filɛ nin ye Agadez o fanfɛyɔrɔw la ko Amérique jamana finitigiw ye u ka bolominɛ labanw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔli in na kunun tɛnɛ. Nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Amérique jamana ka lakana bolo min ni o sigilen don farafinna gun kan n'a bɛ wele ko Africom o ɲɛmɔgɔ fɛ. Amérique jamana ka finitigi 800 minnu tun bɛ ɲamɛ Niger jamana faba kɔnɔ ni u y'u bolominɛw cɛli daminɛ juillet kalo laban waati. Américains ka finitigi mɔgɔtɔ hakɛ tora 200 ma. Minnu bɛɛ lajɛlen tun dagalen don u ka finitigi dagayɔrɔ la Niger jamana o kɛɲɛkayan fan fɛ. Ni hakilina minnu taara ka ɲɛsin Amérique jamana finitigiw ma k'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ u ka dagayɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ wele ko base aérienne 201 nanzarakan na n'a filɛ nin ye Agadez. Baaraw kuncɛli daminɛna min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasera Amérique jamana ka finitigi kulu minnu bɛɛ sigilen farafinna gunkana la olu ka tɔgɔla cakɛda Africom fɛ. U y'a fara kan o wulikajɔ baaraw bɛna to senna kɔni Amérique jamana finitigiw ani Niger jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ min baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ kunɲɔgɔn damadɔ natɔw kɔnɔ. N'o bɛna kuncɛ n'u ka finitigiw bɛɛ lajɛlen ka baaraw ɲɔngirili ye ka bɔ Niger jamana kan. Kunnafoni labanw y'a yira ko mɔgɔ 20 ani kɔ ɲɔgɔn finitigi kunda olu bɛ hali bi Niger jamana kan. Ni kunnafoni ninnu dira kunun tɛnɛ Sabrina 5 fɛ. Ale min ye Amérique jamana ka finitigi so Pentagon na olu ka cakɛda kumalasela dankan ye. A ko an ka mɔgɔ tɔ minnu bɛ Niger jamana kan bɛɛ lajɛlen bɛ États-Unis ka lasigidenso kɔnɔ ɲamɛ. U bɛ labɛnw na walasa k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen dafa ni k'u ka minɛnw cɛ. A ye min fara kan. Nin baaraɲɔgɔnya sira ɲɔngirili min ni o baaraw bɛna kuncɛ ni ɲɛnajɛ dɔ ye n'o bɛna kɛ sababu ye k'an ka dagayɔrɔ kɔrɔ labila ni k'a di Niger jamana ma. Ni kunnafoni ninnu fɛnɛ lasera Niger jamana ka finitigi ɲɛmɔgɔso état-major o ɲɛmɔgɔ colonel major Mahaman Sami Kiyaw fɛ. A ko a wulikajɔ baara laban kun cɛra ni Amérique jamana ka finitigiw ka pankulu laban wulili ye. Wa fɛnɛ k'a baara ɲɔgɔnya dan sigili tɛna kɛ u ka finitigi siraw baaraw ɲɔngirili ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. A ye min fara kan. Ni kunɲɔgɔn laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la karido Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko teriɲɔgɔnya baara siraw ani cidenya sira minnu tun bɛ u ni Ukraine jamana cɛ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila. O nɔgɔnin fɛ u ye jalaki bi Ukraine jamana kan k'a fɔ ko dangarili walejuguba min ni o taara kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka taa Mali jamana finitigiw ani Rusila jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner ma min kɛra Tezawaten ko Ukraine jamana finitigi dɔw yera o koɲɛ la. VOA Bambara tɔgɔ la Modibo Dambele. Les propos subversifs par lesquels M. Andriy Youssof Mali jamana ka lahala ni o ye k'a ka cidenya juru sira tigɛ ni Ukraine ye ko o ye ko kuntagala suru ye ani ko o teliyara ni kɛra Ukraine jamana ka kɛnɛma ko minisiriso ale ka jaabili ye u ka laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔna la. Juillet kalo laban na ni Mali ka sardasiw ani Rusi jamana ka kɛlɛkɛla dɔw olu fagara u ni marifatigi jɛkulu ani jihadisiw olu karilen ɲɔgɔn na jamana kɛɲɛkayan fan na. Ukraine jamana ka gindo so baarakɛla dɔ Andrei Kusov ale tun y'a yira k'a fɔ ko Kiev ko a ye kunnafoni di marifatigi jɛkulu ma yaasa u bɛ se ka nin dankarili kɛ ka ɲɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye Kusov jalaki k'a fɔ ko Ukraine y'i da don bingali fugarilama ani mun ye janfama ye ani mun ye ninjuguyalama ye. U ye Kiev lakari k'a fɔ ko u ye jatigɛwale ko kɔkɔrɔma don duniya bunakun kan. Ukraine jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔrɔ cakɛda so y'a yira k'a fɔ tɛnɛndon ko Ukraine ale kɔni a bɛ sariya bɛ bato duniya kɔnɔna la ko a b'o lahalaw la bato ani ko a ma sɔn Mali jamana ka ni jalakili ma fiyewu ani u ka kɔlɔsili la ko Mali teliyara k'a ka cidenya juru sira o tigɛ ni Ukraine ye ko ka sɔrɔ u ma jateminɛba kɛ ko kɛra cogoya min na Mali jamana kɛɲɛkayan fan na ko wa Ukraine fɛnɛ a bɛna a yɛrɛ lafasa ni politiki ani cidenya juru siraw suguya bɛɛ ye ko jalakili minnu tara ka ɲɛsin a ma ka bɔ Mali jamana fanfɛlaw la.
Amta Côte d'Ivoire jamana kan maliden minnu ni olu sigilen do Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Abidjan ye a yirala kunnafoniw kɔnɔ ni kunɲɔgɔn daminɛ in na k'a fɔ ko o malidenw caman de tun b'a fɛ ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira ko min bɛ tali kɛ u ka hakilina falenfalenw kan n'u ka jɔrɔ n'a ye ka kɛ ni Mali jamana ka laseli ye k'a fɔ k'a bɛna sen bɔ farafinna tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO la min baaraw bɛɛ lajɛlen ka kan ka daminɛ janvier kalo san 2025. Kayatu Traoré, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Mali jamanaden miliyɔn 3 ɲɔgɔnna de bɛ sigilen Côte d'Ivoire jamana kan. Caman bɛ ka u ka haminaw jira ka kɛɲɛ ni Mali ɲɛmɔgɔw ka danatigɛliw ye. U ye min kɛ nin ye a kalo damadɔ ye bilali la senw kan. Amadou Kojo, kulu ni ɲɛmɔgɔ ye a jira k'a fɔ k'ale tɛ fɛ Mali k'i kɔ don CEDEAO la ko sabula k'a bɛna kɔlɔlɔ belebeleba de bila Mali tungaladenw kan Côte d'Ivoire jamana kan. N'an bɔra CEDEAO la, anw minnu bɛ ka wotoro pousser, anw minnu bɛ ka gardien kɛ. An bɛ carte séjour ta cogo di san kɔnɔ 40,000 ou 50,000 an bɛ mun de dun an bɛ mun de bila ka taa so an ka bɔkun de ye nin ye bɔkun wɛrɛ tɛ anw na tuguni. Mali ɲɛmɔgɔw ka fara u jɛɲɔgɔn Burkina ani Nigerkaw kan minnu ye Alliance des États du Sahel bila sen kan ye a da yira k'a fɔ ko olu tɛna bɔ u ka kumakanw kan nka Seku Mayiga kulu ni kumalatɛmɛla ye a jira k'a fɔ k'ale haminenba de don ne a jɛɲɔgɔn malidenw minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana la kakoɲaw ye. Mali tungaladenw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali ka sɔrɔ bolo nasiraw la. Bi ne Mali bɔra CEDEAO kɔnɔna la, Mali tungaladenw ka taabolow bɛna kɛ cogoya jumɛn ye? Anw sifinw ka ɲininkali ye o de. Hawa Bamba ni jagokɛlamuso nin ko ale jigi ma tigɛ a la fiyewu k'a fɔ ko Mali tɛna se ka bɛnkan sɔrɔ a taabolo kan. U ka ni CEDEAO ko in yɛrɛ bɛ kan ka anw sɛgɛn kosɛbɛ. Ne u bɛ se ka sigi u kɔ dɔɔni. N'o tɛ an jagokɛlaw ka nafa tɛ a la dɛ. Mali ni Burkina ni Niger teliyara kojugu AES bilali la sen kan. CEDEAO ye Basiru Diomaye Faye sugandi ka kɛ ciden ye kumakɛlaw ye a jamana 3 ninnu fɛ. Ɲinan samiyaji bɛ ka don ni barika ye Mali jamana fan caman fɛ o y'a to cakɛda so min n'o sigilen don waati sɛgɛsɛgɛliw kama n'a bɛ wele ko Mali Météo olu ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛliw kɛ min bɛ tali kɛ samiyako yɛrɛ kun kan. VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ye kuma di Lasine Jakite ma waati cakɛda so ɲɛmɔgɔ n'a bɛ wele ko prévision météorologique ale ye o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ a ye an ka ɲininkaliw jaabi VOA Bambara tɔgɔla Zeynɛb Ciro ale ka kuma baranin na. Ɲinan samiya taabolo Mali Météo kun ye kunnafoni di mɔgɔw ma kan a kɛra mois de mai ban wagati anw y'a fɔ ko ɲinan samiya bɛna kɛ wa samiya bɛna ɲɛ wa ji bɛ caya wa ji yɛrɛ bɛna tiɲɛni yɛrɛ kɛ jamana fan dɔw fɛ. Maintenant samiya kɛra cogo cogo i b'a sɔrɔ Mali ka bon kojugu yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ mais a ka ca Ala fɛ jateminɛw y'a jira an ye san 30 samiyaw fara fara ɲɔgɔn kan k'o jate kɛ o jate la ɲinan samiya ji min bɛ na o ka ca ni o 30 jate faralen ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma ko moyenne a ka ca n'o ye donc ni samiya mun ka ca n'o ye an b'a fɔ o ma ko samiya bɛ kɛ excédentaire ye sanji nata bɛ caya ni samiya mun ka dɔgɔ ni o jate ye an b'a fɔ ko o samiya tɛ ɲɛ kosɛbɛ sanji nata tɛ caya donc an y'o jateminɛw de kɛ o de y'a yira an na k'a fɔ ko ɲinan samiya bɛ na ɲɛ kosɛbɛ wa a yɛrɛ bɛ mɛn sen na fo octobre b'a sɔrɔ san bɛ ka na jamana fan caman fɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la yɛrɛ novembre daminɛ yɛrɛ b'a sɔrɔ samiya bɛ ka continuer yen n'o ye Sikaso mara Mali worodugu yan fan minnu ni Côte d'Ivoire ka surun. I y'a jɛya k'a fɔ ko ji bɛna caya kosɛbɛ an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ nin ji in bɛna ɲɛli de kɛ wa walima a bɛna tiɲɛni kɛ hakaja a fila bɛɛ yɛrɛ bɛ se ka kɛ. Oui i ka o kuma ye tiɲɛ o fila bɛɛ bɛ se ka kɛ parce que Mali ka bon Mali yɛrɛ n'i ye Mali lajɛ climatologiquement Mali bɛ se ka tilan yɔrɔ 3 ni ɲɔgɔn cɛ Mali fan dɔ bɛ yen nɔ yen ye cɛncɛn kungo ye Mali fan dɔ bɛ yen nɔ yen ye Sahel ye Mali fan dɔ bɛ yen nɔ o ye zone soudanienne ye donc yiri dɔɔni bɛ yen fan ninnu fɛ n'o ye Segu mara ka jigin ka taa fo Sikaso mara la donc mais n'i tɛmɛna ka se Mopti mara ninnu na yen yɔrɔ ninnu ye Sahel ye yen yiri man ca bɔ désert yan fan ninnu fɛ yiri yɛrɛ tɛ yen nɔ donc ni san nana san bɛ na cogo min a bɛ na ni fanga mun ye o yɔrɔ ninnu na souvent a tɛ kɛ kelen hali ni san fiɲɛ yɛrɛ bɛ ci san fiɲɛ ci cogo tɛ kɛ kelen parce que an y'a jateminɛ ɲinan samiya la san fiɲɛ ye tiɲɛni kɛ samiya daminɛ yɔrɔ caman na donc a ye kɔlɔlɔ se yɔrɔ dɔw ma mais yɔrɔ dɔw yɛrɛ m'a santi donc Mali ka bon kojugu donc i ka kuma ye tiɲɛ ye ni san nana dɔw bɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ a la forcément mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ a tɛ foyi tiɲɛ olu ye
donc an kɔni ye mun ye samiya daminɛ gɛlɛyara mɔgɔ caman ma parce que mɔgɔ dɔw kun ye danni kɛ san fɔlɔ ninnu nalen san kun kɔtigɛra donc mɔgɔw kun siranna u ka danfɛn fɔlɔw tiɲɛna donc o kɛlen météo ye communiqué kɛ k'a f'u ye k'u ka u hakili sigi u bɛ se ka danni kɛ tuguni parce que samiya sanjiba tɔ bɛ kɔfɛ wa sanji in b'a permettre n'u ye danfɛn mun dan a ka mɔ fo ka tila k'u nafa parce que san bɛ continuer fo octobre ni ala sɔnna donc o t'a bali gɛlɛya dɔw ka don a la jamana fan dɔw fɛ parce que hali ni san ma kɔtigɛ yɔrɔ dɔw la o t'a yira ko yɔrɔ dɔw la san tɛ kɔtigɛ yen nɔ donc mɔgɔw kan k'u sigi n'o fɛnɛ dɔw bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la. nin bɛna don jɛmukan tapo filanan hukumu kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka nɛgɛjuru fiɲɛsiraw ani jabarani so kan aw kan bɛɛ sɔnni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara kan Malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw a n'a ka jabarani so kan. An bɛna ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan bawo Amérique jamanatigisigi kalata ɲɛbila baaraw olu bɛ sen na o y'a to démocrates ka cɛbɔ Kamala Harris ka maasugandi ka kɛ a ka dankan ye o maakofɔlen ye o ye Tim Walz ye min yirala k'a fɔ ko farajɛ don min bɛ bɔ Midwest o fanfɛyɔrɔw la sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kalo 3 de b'a bolo walasa ka se ka cɛbɔya yɛrɛ yira kofɔ baaraw timɛ kosɛbɛ min bɛna sɔn ko ka jamanadenw n'o ye kalatalaw ye caman kɛ k'a ni maakofɔlen in dɔn nka a yirala o kunnafoni kelen fɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a lakodɔnnenba don Amérique kalatala caman fɛ o hukumu kɔnɔ ni o ye Amérique jamanatigisigi kalata yɛrɛkofɔ ɲɛbila baaraw ye n'o kɛra sababu ye ka démocrates ka jamana cɛbɔ kura sugandilen ka a ka dankan sugandi n'o ye Tim Walz ye VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ bi bɛna kuma di maa min ma an ka kumaso kɔnɔ ni ale b'an bolo nɛgɛjuru kan o de ye Mamadu Ben Jabate ye maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Philadelphie ma Amérique jamana kan yan a bɛna an ka ɲininkaliw jaabi Jabate i n'u la bisimila somɔgɔw bɛ di an bɛ ala tanu ayiwa e ka hakilina ye mun ye Tim Walz ale ka sugandili kan démocrates ka cɛbɔya ka kɛ olu ka dankan ye Kamala Harris fɛ bon i b'a dɔn kabi kuma jan u mɔgɔ damadɔ tɔgɔ bɛ fɔli k'a fɔ a bɛ sɔn k'olu dɔla kelen de ta gouverneur mɔgɔ damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ min tun ye Pennsylvania Philadelphie Pennsylvania gouverneur ani Minnesota gouverneur ni yɔrɔ wɛrɛw mais je crois que a nana kɛ ale de a ma bali mɔgɔw la kosɛbɛ ten parce que mɔgɔ kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ certainement a bɛ sɔn k'ale de ta bon ne yɛrɛ ka faamuyali la ale takunba kɛra min ye déjà nin ye muso de ye farafin don bon Pennsylvania ta nin n'a kun nan'o ta o jufu ye donc farafin ni jufu est ce que Amérique kun pɛrɛnnen don fɔlɔ k'olu fila ta k'olu kɛ président ni président dangan yan bon ne kɔni bolo o de y'a kɛ a ye ala minɛ ka taa tubabu dɔ ta mais tubabu min fɛnɛ don problème ba t'a nɔfɛ tɔgɔ kolon caman t'a nɔfɛ donc a ye gouverneuriyaw fɛnɛ kɛ a ye sɔrɔsiyaw kɛ a ye fɛn caman kɛ donc ale mɔgɔ ba sigilen fɛnɛ don mɔgɔ min don a ye ɲɛna ka di mɔgɔw ye a ko ka di mɔgɔw ye a bɛ se kuma fɛnɛ na ayiwa e bolo a ka sugandili nafa bɛna se ka kɛ mun ye Amérique démocrates ka tɔndenw olu fan fɛ bon i y'a fɔ sisan cogo min na mɔgɔ min don mɔgɔ dɔnnen don a ko ka di mɔgɔw ye donc o ye i b'a dɔn élection yɛrɛ la fɔlɔ ka i ta élection yɛrɛ la fɔlɔ fo k'i yɛrɛ ye ɲɛna ka diya mɔgɔw ye donc n'i yɛrɛ y'a ye dɔrɔn a ko bɛ diya i ye quoi bon mais vice président fɛnɛ ale ka fangaba man bon mɔgɔw tɛ taa vice président tali kama u bɛ taa président de tali kama
donc mais a bɛ se k'u dɛmɛ ko caman na parce que a bɛ ko caman ɲɛdɔn ni Pennsylvania, Minnesota ni Pennsylvania ni Michigan ninnu olu bɛɛ ye mɔgɔ suguya kelenw de donc n'ale nana ta sisan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni Minnesota ani Pennsylvania ninnu bɛɛ ye tuguni démocrates ka kan kɔnɔ. Ayiwa a yirala ko kalo 3 dɔrɔn o de b'a bolo walasa ka se ka u ka kalata yɛrɛ cɛbɔya yɛrɛ kofɔ baaraw timɛ e bolo kalo 3 bɛna se ka bɔli kɛ a bolo wa? Kalo 3 bɛ bɔli kɛ parce que kalo 3 in kɔnɔ fɛn caman fana bɛ se ka kɛ kalo 3 ka jan koyi kalo 3 kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka kɛ mais déjà démocrates motivelen don cogo min na u tun tɛ fɛ ka na ni foyi ye tuguni mɔgɔ min bɛ se ka na kɛ problème mɔgɔ ye kuma misɛnninw bɛ se ka caya mɔgɔ min nɔfɛ donc je crois que u wulilen don ni fanga min ye kalo 3 u bɛ se ka camanba k'a kɔnɔna na. Ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛlen don k'a yira ka taa kalatalaw ka fanfɛ e yɛrɛ ka jati la maaw sɔnnen don a ye Ameriki jamana yɛrɛ kɔnɔna kalata kunkan min bɛna kɛ novembre kalo in na. Mɔgɔ sɔnnen don a ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ min don mɔgɔ problème ma tɛ i b'a dɔn mɔgɔ min ye kɛra école karamɔgɔ ye ka kɛ u ka football entraîneur ye ka kɛ garde républicaine ye ka na kɛ House représentant ye ka na kɛ gouverneur ye o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ sɔnnen don a ye et puis a bɛ Ameriki dɔn fɛnɛ a b'a dɔn kosɛbɛ. Ayiwa a bɛ fɔ min ma ko da sumusumuni ni nanzaraw ko ma ko sondage n'o bɛ tali kɛ jamanatigisigi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw la min bɛ ka kɛ démocrates ka cɛbɔ n'o ye Kamala Harris ye ani républicains ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump cɛ an bɛ waati min na ko sisan a ɲɔgɔn sama-sama n'o ye tendance ye o bɛ cogo di e ka jati la? Bon n delila k'a f'i ye sisan démocrates u b'a fɔ ma ko momentum o b'olu de bolo quoi ko yɛlɛmana quoi sisan ko yɛlɛmana sisan démocrates hali n'i y'a jateminɛ wari sɔrɔ la nin kalo in kɔnɔna la démocrates ye wari min sɔrɔ o ye 1,3 miliyɔn ye républicains ye wari min sɔrɔ a tɛ tɛmɛ 1,1 miliyɔn donc u y'a doublé o b'a yira k'a fɔ an filɛ nin yɔrɔ min na bi bi in na jama bɛ u nɔfɛ surtout denmisɛnninw musow u bɔlen don ka caya mun y'a f'i ye cogo min na ni zen ye musow kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na u tɛ fɛ ni zen min y'u sɔrɔ Hillary ta la o kana n'u sɔrɔ ni zen donc u bɛ ko bɛɛ de la u bililen don fan bɛɛ fɛ u bɛ ko bɛɛ de la n'i donna dugu yɛrɛ kɔnɔ i b'a ye kuma bɛɛ de mɔgɔw wulilen don i bɛ enregistrer démocrate ye wa i bɛ fɛ ka voter wa donc u wulilen don téléphone bɛ ci la fan bɛɛ fɛ ni zen kɔni u wulilen yɛrɛ de don min u kana se ni zen ta kana kilo la mais ni ye sondage yɛrɛ bɛɛ lajɛ tuguni sondage i b'a dɔn Ameriki élection bɛ kɛ dugu dama dɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc o duguduguya Hasina a yirala k'a fɔ ekɔlidenw ka nin nisɔngoya girinkajɔ walew senfɛ kɛra sababu ye k'ale gɛn ka bɔ a sigiyɔrɔ la u ka politiki jɛkulu tɔn min ni a bɛ wele ko Bangladesh National Party n'o ye BNP olu ye a yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ baaraw olu bɛna to sen na ni olu jatilen don i n'a fɔ fanga sinamatɔnw ka kɔn u ka jamanatigisigi o min jagoyalen don k'a laɲini u ka fanga sinamatɔnw fɛ ko k'o kɛ kalo 3 bɔɲɔngo kɔnɔ. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw filɛ nin ye. Jeux olympiques Paris bafɛle bɔ de naani y'a dɔgɔkun 2nan ana laban daminɛ kunun tɛnɛ uti kalo in tile 5 san bafɛle bɔ naani na Mali min tun tara ni farikolo ɲɛnajɛ suguya 5 ye a kɛnɛ kan naani kɔni bɛɛ binna jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ a si la athlétisme bolibiribiri boxu bolokuru senatɔlɔntan ani nɔnini a tɔ ye taekwondo de ye Ismail Kulibali bena Mali jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan ale ka ɲɔgɔndan bɛ kɛ juma nata uti kalo in tile 9 dɔgɔkun kelen ɲɔgɔndanw tɛmɛnen Jeux olympiques kɛnɛ kan a ma kɛ basi ye Lamini Kamara ka fɔ la ale sigilen bɛ Faransi a bɛ tɔnna min tɔgɔ coordination des élus français d'origine malienne maliden minnu sigilen bɛ Faransi n'u bɛɛ yen jamana ɲɛmɔgɔya dɔ la an bɛ se k'a fɔ ko Mali cɛbaw o y'u jeniyɔrɔ fin u y'u se k'o kɛ mais médaille ma sɔrɔ Nelson Mandela ko o sen fɛ ko soit je gagne soit j'apprends cɛba minnu tun bɛ yan o yɛrɛ y'a ye fɛn min b'u jɛ
o yɛrɛ ye u kan ka cɛsiri minnu kɛ pour que laɲini mun nana nɔfɛ san 4 ɲinan kɔ o ka se ka kɛ sɔrɔfɛn ye Los Angeles. Lamini Camara y'a yira k'u bɛna u cɛsiri kosɛbɛ ka Jeux Olympiques nataw makɔnɔ i n'a fɔ ɲina san 2024 taw kɛra cogoya min na. Dɔ bɛna fara cɛsiri kan. Don min na an y'a mɛn ko Jeux Olympiques bɛ kɛ Faransi yan, an sera comité olympique ma, an sera ambassade ma, an se ko mun ye an b'u ka bila la. An ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ o kɛlen ka na an se mun ye an b'o la. Ne bolo o baara kan ka se ka continuer ka a jateminɛ an ka denmisɛnnin minnu bɛ yan Faransi yan an ka ca. Denmisɛnnin minnu bɛ dugu wɛrɛw la, États-Unis b'a la, comme Los Angeles ye États-Unis de a bɛ kɛ yen de. Dugu wɛrɛw b'a la, maliyɛn den ka ca yɔrɔ o yɔrɔ an ka jateminɛ ka an bolo fara ɲɔgɔn kan ka détection kɛ discipline ni discipline na. Minnu yɛrɛ fana bɛ Mali kɔnɔna la, denmisɛnninw ka ca u bɛ ko caman na, u bɛ sportw kɔnɔna la, u bɛ discipline kɔnɔna la. K'a lajɛ olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na, an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan. Denmisɛnnin minnu bɛ yan, denmisɛnnin minnu bɛ Mali kɔnɔna la, k'a lajɛ an bɛ se k'u jukɔrɔma tinti cogoya min na pour que san 4 ɲinan kɔ Los Angeles ɲinifɛn ka kɛ sɔrɔfɛn ye. An b'u ka bila la o baara kɔnɔna la. Farafina ko kun kan Jeux Olympiques kɛnɛ kan Lamini Camara. An ka pays africains de façon générale a ko bɛ cogoya di. Afrique jamana 54 de don. Pays minnu bɛ compétition na, Uganda ye médaille d'or 1 sɔrɔ, Afrique du Sud ye médaille d'or 1 sɔrɔ. Compétition ma ban. An bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn, an bɛ Mali bɛɛ ka bila la. Mun kɛra tan faamuyali sɔrɔla la, an ka jateminɛ sini sɔgɔma, sinikɛnɛ an ka baara daminɛ. An ye mun fɔ ten cogoya la, an bɛ Mali ka bila la ka lajɛ san 4 ɲinan kɔ Los Angeles an bɛ taala mun nɔfɛ médaille ko la o ka se ka sɔrɔ. Halisa k'a yira ko juma nata uti kalo in tile 9 san 2024 na Mali cɛbɔ taekwondo la Ismaël Koulibaly bɛ don ɲɔgɔndan na Jeux Olympiques kɛnɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi an ka bi Malikura kunnafoniw na min lasera aw ma bi tarata n'o bɛna utukalo tile 6 ma. Aw minnu b'a fɛ ka bataki ci an ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a b'aw jija ka aw ka bataki bila an ka WhatsApp o bɔlɔlɔ kan a bɛ fɔ min ma bamanankan na fufu 1 20 24 30 47 ani 16 aw tɔgɔ aw jamu aw sigiyɔrɔ ani aw ka bataki. Nin tun ye Mariam Traoré ale kumakan ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires